Balimao, très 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 urgent et très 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 bonne nouvelle et très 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 bon conseil. Bien mardi 25 octobre 2022. Samba soro abe 23h la malla. Donc malien on be 19h37 la no. Aywa bonne nouvelle folo folo jume ka nyafo malien chena muso demiseni nyama korobana bonne nouvelle folo jume ko sogomada ina ko état islamique mogo les terroristes Daesh mogo de wulla ku be tanga armée malienne kama tesit marala ko fuga taga ye oro de bochana ni terroristes ka plan ye jume ye malien u be fe ka gaoni menaka de boshi ana pour que beka jigila tege mais alhamdulillah anga armée ye bunte ndaw kan n'u glana Niger n'u y'u kunna bɔ dɔrɔn Asimi bi to sɛsogo ɲimina kuluba dɔrɔn ka a fɔ ko armée ka t'u kama an ka armée ye bunteni da u kan sɔgɔmada na biya tile 4 de don o don sɔgɔma u bɛ boli ka bɔ Niger k'u bɛna Mali attaquer mais an ka armée b'u bunte an ka avion 4 de tun bɛ bombardement na bi Tesit mara la a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ yan yɔrɔ la u ye ala terroriste dɔw minɛ dɛ u ye terroriste dɔw minɛ Maliens u kɛlen bɛ ka mɔgɔw ka moto soin u kɛlen bɛ ka taga mɔgɔw ka hali dumuni soin hali mɔgɔw ka lafiri bɛ dun dɛ terroristes b'o bɛɛ soin kɔngɔ bɛ ni k'u faga a dɔw ja tigɛ kojugu bɔnmɔsi tigɛ ka taga boli ka taa Niger donc on va dire bravo à l'armée malienne bravo à l'armée malienne Maliens an y'o de fɔ a ɲɛna an ka to an ka armée kɔ n'an m'an ka armée kɔ dɔrɔn a ka ca ala fɛ fɛn caman bɛ yen nɔ ala b'an kisi o ma an ka to an bɛɛ k'an bolo ni ɲɔgɔn ma ni ala sɔnna ma an bɛ Mali kura min nɔfɛ ala bɛ Mali kura in ala b'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye o ye nouvelle fɔlɔfɔlɔ ye nouvelle filanan ye jumɛn ye ko trophée dira Segu Tunkara ma bi Maliens ala de trophée donc an bɛ Kewale People Magazine mɔgɔw fo mais sisan tuguni ko mouvement ensemble pour le Mali olu ka mouvement mɔgɔw bɔra ka certificat de reconnaissance di ne ma ka yira k'a fɔ ko ne ye fasoden ɲuman de ka certificat di an bɛ tila k'o fana photo yira aw la Maliens an y'o de fɔ an na Mali ko la ko ni ko i b'i faso fɛ i bɛ prévu de yira ni ko i kunkolo garannen don sɔsɔli t'a la fugulan bɔ dɔrɔn mɔgɔ b'a dɔn n'a garannen ou bien n'a garannen tɛ donc mɔgɔ bɛ Mali ko kɛ a diinɛ n'a ŋaniya la ala ka ɲɛ aw bolo mais mɔgɔ bɛ ka Mali ko kɛ namara kan ala k'a bɛɛ ala kana si sutara bilahi talahi Maliens sɛgɛra Maliens tɔɔrɔla Maliens ɲanina Maliens an b'o o foli ɲuman fɔ bonne nouvelle sabanan ye jumɛn ye an ka énergie di Mali ala de an ye machine kura dɔw sɔrɔ n bɛ tila k'u photo yira la Mali kurantigɛ banna pewu Maliens a y'aw da ka sinɔgɔ kurantigɛ bɛ nɔgɔya sisan koyi an ye groupe kura minnu sɔrɔ an bɛna u photo bɔ san k'u yira aw bɛɛ lajɛlen na Maliens nouvelle sabanan min bɛ yen nɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko Burkina Wagadugukaw ko place de la révolution jumadon ko Burkina bɛɛ ka bɔ ko marche ba de bɛ yen Burkina bɛɛ minnu bɛ Wagadugu place de la liberté depuis sɔgɔmada fɛ 9h n t'a dɔn 8h ou bien 9h je ne sais pas ko bɛɛ ka bɔ ko Bobo fana ko terrain garda la ko bɛɛ ka bɔ Bobo Julaso donc a ɲinilen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka mobilisation kɛ côté bɛɛ la Burkina Faso fan bɛɛ ko vendredi le 28 octobre 2022 ko Burkina bɛɛ ka bɔ Wagadugukaw ka taa place de la révolution na ani Bobo Julasokaw ka taa terrain garda la ko bɛɛ ka bɔ Burkina Faso que Dieu bénisse le Burkina Maliens o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ la an ka na an ka nouvelle la k'a fɔ président Assimi ɲɛna bonne nouvelle bɛ mais ko Keɲebakaw bɔra Keɲebakaw ko président Assimi kan b'i kɔ Keɲebakaw ko k'u bɛ Assimi kɔ ko mais ko Keɲeba sanubɔ yɔrɔ a marché k'a tɛ ka di Keɲebakadenw yɛrɛ ma dɛ n bɛ sigi kuma in kan ko Keɲebakadenw yɛrɛ k'u tɛ ka marché d'u ma dɛ ko dunanw de bɛ ka taa bɔ ka taa baara kɛ Keɲeba ko sɛgɛn bɛ ɲini ka Keɲebakaw faga ko n'a fɔra ko sanu bɛ ka bɔ olu ka dugu la denw tɛ ka taa o baaraw la o nɛgɛw bɛ bɔ ka t'o feere yɔrɔ wɛrɛ o mɔgɔ wɛrɛw de bɛ ta olu ka taa baara kɛ Keɲeba ko Keɲeba ka jeune tilancɛ bɛɛ bɛ chômeur la k'u bɛ fɛ ka bɔ dɛ ko Keɲebaka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko wasatɔn Keɲebaka ka tɔn bɛ ko wasatɔn k'u bɛna bɔli kɛ dɛ donc président Assimi i ka baara ka ɲi ko k'u b'i kɔ dɛ k'u tɛ ka bɔ transition contre la k'u bɛ ka bɔ k'u ka hakɛ de ɲini président i ka baara ka ɲi mais ni yɔrɔ min fana jɛngɛn don an fana kan k'o f'i ɲɛna dɛ n'an y'an ta kɛ tɛgɛrɛ fɔ ye n'an ma yɔrɔ dɔw f'i ɲɛna o kɔrɔ k'a fɔ an tɛ faso ko la an bɛ mɔgɔ ko de la an bɛ Mali ko de la que Dieu bénisse la transition malienne donc Maliens o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la anw ka président an ka ministre des affaires étrangères Abdoulaye Wade a tagara Dakar a jigira Faransi kan Maliens ne yɛrɛ nimisi wasara nisɔndiyara n wasara n bɛna fana yɔrɔ bɔ k'o yira aw bɛɛ lajɛlen na an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ an na n ko bi video in ka di dɛ ko bi ye sini ala kali donc n bɛna yɔrɔ bɔ k'o yira aw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ aw ɲɛna tuguni
ko armée ka service social les services sociaux de l'armée malienne aywa ko lajɛ b'u bolo dɛ CICB la an bɛ tila k'o fana bɔ n'o yɔrɔ ye k'o yira aw bɛɛ lajɛlen na ko an balimacɛ Tayiruba ko Arasbati ye plainte tigɛ a contre la alhamdulilayi a plainte ma dabɔ dɔwɛrɛ la ka a fɔ dɔrɔn Arasbati jelima ka go i ko wulumusonin bobi a b'a dabɔ dɔrɔn walasa anw ka taga dɔrɔn ka taga justice mɔgɔw nɛni an balima de procureur ye an balimaw de don maliyɛnw de don an tɛ mɔgɔ si dɔgɔya ayi an bɛ Asimi kɔ an ka justice mɔgɔw fana an b'u kɔ ni mun ma ɲi justice kɛ na an b'o fɔ dɛ mais an tɛ mɔgɔ contre la fana donc mɔgɔ si t'an bila ɲɔgɔn na an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo pour le nouveau Mali Arasbati ka n bɛ an balimacɛ Bubu Mabel fo pour son déplacement ani Nuhun Togo ani Dr Alayi Bokoum olu minnu ye déplacement kɛ ka taa Tayiruba soutenir Tayiruba ma Arasbati fan nena a ma ba neni Tayiruba bɔra ka yira maa qualité mun don i m'a ye a ka kuma b'u piquer parce que a bɛ tiɲɛ mun fɔ donc maliyɛnw an tilayɔrɔ yɔrɔ la sisan an bɛna don an ka bonne nouvelle fɔlɔfɔlɔ de la ko Mali armée ye kabako dɔ la maga Menaka maliyɛnw sisan plan kura mun bɛ Faransi bolo o ye ka Menaka bɔsi Mali la n tɛ dɔgɔya maliyɛnw dɛ Faransi bɛ fɛ ka Menaka de bɔsi Mali la walasa maliyɛnw k'a fɔ ko ko l'armée ne monte pas en puissance terroriste diɲɛ terroriste bɛɛ de saralen bɛ ka bɔ diɲɛ dugu bɛɛ la ko fo ka an ka Mali nord de bɔsi anw na don o don bi a tile 4 de don o don an ka armée bɛ taga bombardement kɛ Mali ni Niger frontière la dugu min bɛ ko Tessit la zone des 3 frontières armée malienne ye gosili da terroriste kan bilayi an b'a fɔ ko bravo aux femmes bravo à l'armée malienne maliyɛnw an kana espoir perdu maliyɛnw an ka to an ka sɔrɔsiw kɔ maliyɛnw an ka to an ka transition in kɔ Sogɛli nɔgɔyara Sogɛli fana bɛ nali n ko bonne nouvelle caman de bɛ yen nɔ an bɛɛ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ c'est un pouvoir civilo-militaire donc an ni sɔrɔsiw ni civil de bɛ ka jɛ ka nin baara kɛ an b'a ɲini sɔrɔsiw k'u ka baara kɛ ni force de changement fana ye mɔgɔ min bɛ ka transition dɛmɛ hali n'a tigi tɛ fɛn wɛrɛ la hali ni Arasbati yɛlɛmana bi k'a bɛ transition fɛ hali ni Arasbati yɛlɛmana bi k'a bɛ transition fɛ wallahi an b'an bolo fila jan an b'a fana ko bienvenue an tɛ mɔgɔ ci juguya la an bɛ Mali de ɲalen fɛ an tɛ fɛn kelen min fɛ o ye Faransi de a banna donc maliyɛnw an ka don an ka sujet kɔnɔna na ko Mali sɔrɔsiw ko Menaka maliyɛnw a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ mun kɛra dɛ u taara Menaka an ka sɔrɔsiw ye terroriste dɔw minɛ ko note d'information de la plateforme du mouvement voilà le 20 voilà une unité motorisée de la plateforme en collaboration avec les forces armées maliennes et les Russes ont arrêté plusieurs voleurs et des terroristes qui ont dérobé des boutiques et des biens des civils à Menaka. Des suspects affiliés aux terroristes de l'État islamique Daesh ont été également arrêtés et remis aux forces armées maliennes. Les biens récupérés sont constitués de panneaux solaires, des vivres, du matériel, des téléphones électroniques, des motos, des tenues militaires, mais aussi des armes et des munitions. Des biens dont les propriétaires ont été identifiés ont été restitués. Ces efforts de la plateforme avec les forces armées maliennes et les Russes et les autres acteurs impliqués dans la gestion de la sécurité ont permis de réduire pratiquement la circulation anarchiste des armées à Menaka et dans les environs immédiats de la ville et surtout de faire baisser les actes de banditisme en ville. La plateforme consciente du contexte sécuritaire fragile s'engage à ne ménager aucun effort pour conjuguer ses actions. Donc, a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen bɛ yɔrɔ la plateforme mɔgɔw n'o ye Gamuna ka mɔgɔw ye maliyɛnw a ye Gamuna ka cɛdenw fo ani irisiw ani Mali arméw sema mɔgɔw rebelle sema mɔgɔw tɛ ka terrorisiw kɛlɛ dɛ olu ko k'olu tɛ terrorisiw kɛlɛ an ma Maliko ye sa wa sema mɔgɔ minnu bɛ kafe min na Bamakɔ kɔnɔ olu ko ayi k'olu tɛ terrorisiw kɛlɛ sisan jɔn de bɛ ka terrorisiw kɛlɛ bi armée malienne ani général Gamou ka cɛdenw u tagara u ye terrorisiw caman minɛ a terroriste dɔw photo filɛ nin terroriste dɔw photo filɛ u y'u ɲɛdaw dogo an y'u ɲɛdaw dogo quoi pour que voilà terroriste minnu minɛna u photo filɛ nin an ɲɛ tɛ u ye mɔgɔ ka panneau solaire suɲɛ u ye mɔgɔ ka finiw suɲɛ hali sanaw hali mɔgɔ ka darakaw hali seri ni mɔniw terroriste bɛ k'o bɛɛ suɲɛ bi kɔngɔ bɛ ni k'u bɛɛ faga a y'a lajɛ an ɲɛ tɛ photo ninnu na terroriste ye fɛn minnu suɲɛ an ɲɛ t'u photo la nin donc nin baaraba in de kɛra an ka armée bolo an b'a fɔ bravo aux femmes bravo à l'armée malienne maliyɛnw o tɛmɛnen kɔfɛ ka ba la an bɛna nouvelle filanan mun fana yira aw la o ye k'a fɔ ko an ka armée ka service social armée
u bolen bɛ u wuli ka yira aw la ka fɔ ko armée ka service social an bɛna o yɔrɔ bɔ bɛɛ lajɛlen ko o yɔrɔ lamɛn ɲɔgɔn fɛ donc balimaw armée ka service social kɛlen bɛ ka geste kura min yira maliyɛnw na an bɛna o bɔ k'o yira aw la tout de suite a video filɛ an bɛna video yira aw la donc an ka armée ka service social fana wuli kelen bɛ ka wuli ka jɔ dɔ kɛ an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an ka armée ka service social dɛmɛ a ka baara la o ye ka yira toujours ko armée bɛ mɔgɔjugu kɛlɛ en même temps u bɛ dɛmɛw fana kɛ u bɛ na ni ko ye ko min bɛ lafiya lase an ka population ma bi ye mardi 25 octobre 2022 n bɛna bɔ armée ka service social bɛ ka baara ɲuman mun kɛ n bɛna baara ɲuman in bɔ maliyɛnw aw ni an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Savez-vous qu'il existe un service social dans l'armée malienne? Connaissez-vous son fonctionnement et ses activités? C'est pour répondre à ces questions que la direction du service social des armées organise un séminaire d'échange pour faire une immersion en son sein. Le vendredi 28 octobre 2022, de 8h à 16h, à l'école de maintien de la paix à l'Une-Blondembey de Bamako. Ce séminaire d'échange, intitulé Journée porte ouverte à la découverte de la direction du service social des armées, sera suivi d'un téléthon le même jour, et cette fois-ci au CICB, au Centre international des conférences de Bamako, à 20h précises. Il sera présidé par le ministre de la Défense et des anciens combattants, le colonel Sadio Kamara. À l'affiche, plusieurs grands artistes de renom seront de la fête. Le service social des armées, parce que le militaire a droit à une protection sociale, soyons solidaires. Voilà. Donc, Malion, Kanyafo Bela Djelingena, ko vendredi 28, le vendredi menale, Juma menale, ko Beka Nyon Soro, et CICB là, en même temps aussi, et centre d'Obe, en Nyon Soro, non, à Bamanangama Frabe, Munokala, au Nambe Djakula, Menyon fait. Donc, il y a armée ka service social dit, vraiment, il m'a dit qu'il faut, moi, armée demain, Beka Nyon partagé, mais na Bamanangama Kala. Neko aw bɛ a kalama ko baarakɛda dɔ bɛ an ka kɛlɛdenw tɔgɔ la min bɛ bunu adamadenya sabatili ko ɲɛnabɔ wa aw bɛ o baarakɛda in taabolo ni a ka kɛtaw dɔn wa yaasa aw ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ ni ɲiningali ninnu na ɲɛmɔgɔyaso min sigilen don an ka kɛlɛdenw ka bunu adamadenya sabatiliko ɲuman baaraw kama o kɛn bɛ ka wele da an bɛɛ lajɛlen ma k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka tɔnsigiba la tɔnsigiba min bɛna kɛ jumadon octobre kalo tile 28 a bɛ daminɛ sɔgɔmada fɛ 8h k'a kuncɛ lansara tile 16h école de maintien de la paix Alioune Blondin. Voilà, école de maintien Alioune Blondin ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye Jumadon ka daminɛ sɔgɔmada fɛla 8h la ka taa bila fo 16h la sufɛla fana 20h la an bɛ taga u bɛ fɛn dɔw kɛ colonel Sadio Kamara fana bɛ kɛ o la donc a ɲininen bɛ bɛɛ fɛ n bɛ a yɔrɔ retour dɔɔni k'an ka lajɛ aw ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ ni ɲiningali ninnu na ɲɛmɔgɔyaso min sigilen don an ka kɛlɛdenw ka bunadamadenya sabatiliko ɲuman baaraw kama u kɛn bɛ ka wele da an bɛɛ lajɛlen ma k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka tɔnsigiba la tɔnsigiba min bɛna kɛ jumadon octobre kalo tile 28 a bɛ daminɛ sɔgɔmada fɛ 8h k'a kuncɛ lansara tile 16h école de maintien de la paix Alioune Blondin Bey la Bamakɔ yan u ka nin tɔnsigiba in a bilala hukumu min kɔnɔ o de ye ka nin cakɛda in ta bɛɛ lajɛlen yɛlɛ maaw ka don ka bɔ kɛ ka taa dɔn baarakɛda in yɛrɛ sigikun ye mun ye a b'a ka mun kɛ an ka kɛlɛdenw tɔgɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko journée porte ouverte a ko bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka kun cɛ ni téléthon ye o don kelen yɛrɛ kɔnɔ nka su fɛ 20h CICB la o kɛnɛ kuntigiya talen don k'a di an ka sɔrɔdasi kɔrɔw ani an ka jamana kurukara lakarani minisiri ma colonel Sadio Kamara kɛnɛ in sankɔrɔtali ni a diya kama wele bilalen don an ka jamana artiste baw ma minnu bɛna na ba bɛɛ lajɛlen nisɔndiya n'u ka dɔnkili duman n'u ka fɔli dumanw ye kɛlɛdenw ka bun adamadenya sabatili cakɛda baw an ka kɛlɛdenw fana ni bun adamadenya lakanan ka kan. Voilà. Donc, a bamanangama kɛra la, a faransɛlama fana kɛra la. Donc, vraiment, an ka armée dɛmɛ. An ka armée de bɛ ka kɛlɛ k'anw ye. Donc, nin ye armée ka service social ka baara fɛngɛ dɔ ye. Donc, bɛɛ lajɛlen ka kɛ u ye yɔrɔ minnu indiqué bɛɛ k'i jija ka kɛ yen nɔ. Centre Alioune Blondin bɛ yɔrɔ la ani CICB la. Donc, sɔgɔmadafɛla 8h à 16h, o ye centre Alioune Blondin bɛ yɔrɔ ye. De maintenant de 16h, de 20h jusqu'à n'importe quelle heure. Colonel Sadio Kamara yɛrɛ fana bɛ kɛ yen nɔ, le belebele, le héros national et international. Sadio Kamara fana bɛ k'a yɔrɔ la. Donc, o yɔrɔ kun don, a ka nin vidéo ni vocal a ka partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ. Armée ka service social ka baara dɔ de don. An bɔra k'a yira u la, an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'o partager ɲɔgɔn fɛ. Maliyɛnw, an bɛna don nouvelle la. Le ministre Job, Maliyɛnw, bonne nouvelle belebeleba fila bɛ yen nɔ, Maliyɛnw, bi ye mardi 25 octobre 2022, bonne nouvelle fɔlɔ ye jumɛn ye Maliyɛnw ko an ka énergie du Mali an ye machine kura dɔw sɔrɔ an bɛna o bɔ k'o yira aw la en même temps
anga ministre des affaires étrangères no ye Ablaye Diop ye atara jahanama tasuma sigi Faransi kun Dakar ambe tla ko fana yira awla ni video kelen ni vocal kelen na Malien ambe anga énergie du Mali le ministre de l'énergie et Fendo Lamine Traoré je ne sais pas a toko borangoro doni ko aba ketu donc anga ministre de l'énergie ay baranyuma ba de ke Malien ameno boro boko yira o bela jelina anga je kula je ñogon fe et anya machine kura do soro Mali courant tege ko de bena ban pew Malien be gida ka sinogo adi de fana ngwa simite sinogo la koy asimi be barad la de donc anya machine kura mun soro mena machine do a fengira la anga je kana di donc électricien la barre de kuma ko fait donc en clala 100 a totora plombe otaye donc para ko ni fera et puis ni asimtora ta Mali Media ça bientôt Mali Media na fikideu na fikidea ke ani kule dea donc avec vérité il ne quoi ni ne vérité la vérité be soro ya nyafa alhamdulillah Mali courant ke ko abaga no ga ton sa et puis kon nyona bade ni be ga jo région fanana donc on est proposé après am kila ta groupe era ira wala moteru moteur qualité mundo voilà donc tout ça yawe abela jele ni sa de anya groupe anga énergie courant ke ko bana anya groupe ñenamaw de store installation be ka ke babako abe ka ke dugu charman de la Mali courant ko ñore fana le ministre de l'énergie et à la tour de Borangono et ministre de l'énergie ko Serou Lamine ou Fendo Lamine Traoré de donc quoi donc vraiment aka bara tableau kay le ministre de l'énergie aka bara tableau ka tara Moscou ka taga Russie no fait ambeka machine courant soro ana courant ke ko ni ya bantora de pew ala ka hera ke Mali ala ka hera ke bela jele ñodo fa bela jele ngena nan ko nambe tambe se halibi beki tege di ñokoma Malien o tewene ko fe ka bala le ministre des affaires étrangères Ablaye Diop et alade Ablaye Diop tara moné bon Mali la Ablaye Diop tara ka taga ira ko France be ka munke mais Ablaye Diop e kuma gelen fa ki kolosere Seydou Lamine Traoré non Lamine Seydou Traoré voilà Lamine Seydou Traoré le ministre de l'énergie voilà on me fait ko roni fo anga ministre de l'énergie Lamine Seydou Traoré doya sebe commentaire la on me ka to ñini Dieu merci aba ke to de konan jugoate akoka dinge toro mais ou Traoré flade do ya Traoré do fana bitoka émission ke Seydou Traoré bon souvent ma no to de convaincre donc Lamine Seydou Traoré allez dans la ministre de l'énergie alhamdoulillah ala ka bara nyabulu vraiment merci beaucoup Malien ama ngina do voilà Lamine Seydou Traoré Malien alhamdoulillah bi anga ministre jobu atagara Dakar Sénégali atara jahanama tasuma sigi français okun Malien aye jabe mu di français ma aw na anga jango la je ñogon fe anyo de fana ko na beta ambc aw ne anga ja anga nyoro la je. Vous me permettrez quand même de pouvoir répondre à la secrétaire d'État française qui hier a fait une grande opération de relations publiques mais qui manque de sincérité. C'était politiquement correct à entendre, mais c'est très loin de la réalité. Je vais vous dire pourquoi. D'abord, je pense qu'elle a indiqué hier que le régime à Bamako, ce n'est pas pour sa survie. Je crois qu'un régime qui a une telle assise populaire n'a pas à s'inquiéter pour sa survie. La survie pour laquelle le Mali se bat, c'est la survie du Mali en tant qu'État. En tant qu'État. Et la survie de l'État malien a été menacée parce que la France, à la tête d'une coalition internationale, est intervenue en Libye pour une opération. Jusqu'à aujourd'hui, on ne connaît pas quel était l'objectif recherché. Qu'est-ce qui a été fait pour gérer le service après-vente, éviter Konya ko geleya kera Malika bi ko farasi de tara Libye ci ko farasi de nafiya ke ko kata Libye ci ko Libye ci le ko de gere bine fle Malika koy Malien ngo ayeni fo amani fo ngoni ko atara ni fo Sénégal de Macky Sall ka dugula uka nyonyo do de kera Malien ko fendo pe de kera quoi
donc a taara ka togo o ɲɔgɔn ye de kɛ. Hello? Yes. Uber. Okay. Bye. Donc ko ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna a b'a hakɛ to. Donc ko ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i hakili to o la. C'est à dire que ala yɛrɛ de nina tɛgɛ Mali ye bi quoi. Ala de Maliens. N bɛna vidéo tɔ kala n bɛ vidéo in décortiquer. Maliens an ka ministre Job ye monnaie bɔ an na Dakar dɛ. Alhamdoulilah. Merci au président Assimi. Bien mardi 25 octobre 2022. Ministre Job bɛ ka yira vidéo la k'a fɔ k'u taara Libi cili min kɛ k'o de gɛrɛgɛrɛ binna Mali kan. A y'a lajɛ a bɛna mun fana fɔ Français ma dɛ. An ka jɛ k'o yɔrɔ labɛn ɲɔgɔn fɛ Maliens. A bɛ révélation dɔ k'a ka bon hakili ma. Éviter qu'une opération étrangère ne finisse par une déstabilisation de l'ensemble de la région. Les Africains s'étaient levés à l'époque pour s'opposer à cette intervention. Aujourd'hui, c'est la cause principale, ma soeur, de Libye. Et là, ils sont encore en train de se battre entre Libyens pour fixer le problème chez eux. Mais aujourd'hui, l'intervention en Libye est la cause de la déstabilisation de toute l'Afrique. Hier, nos chefs d'État ont parlé. Ce n'est pas seulement le Mali, c'est tout le Sahel, c'est l'est de la Alade. jusqu'au Mozambique. Ko gɛlɛya fɛn fɛn kɛra k'u taara Libi ci ka Kadhafi fagali mun kɛ ko de o de gɛlɛya ye Mali ci. Ko vraiment ko Faransi de nafigiya kɛ ka tubabu jamana tɔw wele k'u fara ɲɔgɔn kan k'u ka taa Libi ci. K'u ye Libi ci. K'u bɛ taa Libi kama don min na ko ATT ko k'u kana taga. Président africain ɲɛnama bɛɛ ko k'u kana taga ko Libi cira ko wallahi ko Afrique bɛɛ bɛ ci. K'u ye Libi ci ko a filɛ a gɛrɛgɛrɛ fila an bɛɛ da la. An ka Job ka kuma tɔ lamɛn. Yɛrɛwoloden. Donc on a un problème plus grand. Je crois que quand ils parlent, ils doivent imaginer ce dont ils parlent. La survie dont on parle, c'est la survie de nos États à cause d'une défaillance géostratégique monumentale qui nous a amenés à ce problème. Et que jusqu'à aujourd'hui, personne n'assume la responsabilité. Est-ce qu'ils sont venus pour empêcher que la faillite de Bamako? Oui, nous le reconnaissons. Mais vous venez faire le pompier après avoir allumé le feu. Je suis reconnaissant pour les morts français au niveau du Mali. Elle a parlé hier de 50, mais le Mali ne compte même pas ses morts. Voilà. Ko olu yɛrɛ de ko Faransi de ye kojuguba in kɛ ko mais ko Faransi mi jɔ a la dɛ ko mais ko Faransi ka den minnu sara Mali la k'ale ka duwawu b'olu ye ko mais ko Malien mun sara k'ale da tɛ ban. A y'a lajɛ a bɛna kuma min fana fɔ yan dɛ n'a bɛ san pɛrɛn de jigin kun an ka yɔrɔ lamɛn tan. On ne compte pas combien de Sénégalais ou d'autres ont perdu la vie. Je crois que ça c'est la cause principale de la déstabilisation. Elle dit aussi que la France se bat pour la souveraineté des pays africains et qu'elle n'entend pas se substituer aux armées africaines. Je vous donne un exemple. D'abord, la France se substitue aux armées africaines parce que quand la France est venue pour aider le Mali à libérer notre territoire en 2013, il y a 3 grandes régions dans le nord du Mali. On a libéré ensemble Gao, on a libéré ensemble Tombouctou, Kidal qui est la 3e région dans le nord du Mali. À 50 km de la ville de Kidal, l'armée française a stoppé net l'armée malienne en disant que vous ne pouvez pas entrer à Kidal sur notre propre territoire. Quelle souveraineté vous promotez? Aujourd'hui, 10 ans après, l'armée malienne et l'État malien n'est pas présent à Kidal. On parle d'ingérence dans les affaires intérieures parce que la France est venue, elle a choisi son camp avec qui travaille 10 ans. Elle travaille dans le nord du Mali avec des groupes rebelles. Elle a choisi ses amis dans le pays. C'est pas normal. Voilà. Je crois que ce n'est pas... Alade. Malien. Nega bisu na diara. Alade. Abla Job ko Faransi de be foka k'ale be ka jamana dɛmɛ. Ko o ye jahiliya kuma fila tɛ tɛmɛ o kan. Ko Faransi nali mun kɛra k'a bɛna anw dɛmɛ. Ko d'abord ko Faransi nana ko Faransi y'i ban ko Mali surasiw tɛ taa Kidali. A ye kuma in lamɛn dɛ Maliens. Ni ɲɔgɔn vidéo duman ma deli ka kɛ ɲinan san kɔnɔ. Nin jɛra Abdoulaye Diop ye kuma mun fɔ bi nin jɛra ka tɛmɛ hali ONU kuma kan. Abdoulaye Diop ko Faransi nana Mali la dɔrɔn ko Faransi ye san 10 de kɛ ani rebelles de bɛ ka baara kɛ Kidali. Ko Faransi ye Maliens tila ka dɔw kɛ rebelles ye ka dɔw kɛ k'olu tɛ Mali fɛ k'olu dilan ka marifa d'olu ma ka sɔrɔ armée malienne bɛ yen. Ko Faransi nana ko Faransi ko k'a b'an dɛmɛ ko k'an ka jamana bɔ bolo la k'an ye Tombouctou minɛ ɲɔgɔn fɛ armée malienne ani Faransi u jɛra ka Tombouctou minɛ ɲɔgɔn fɛ ka Gao minɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sɔrɔsiw bɛ si nɔgɔ la 4 heures du matin
faransiya ka kasa kuru ka boli ka taga Kidali ka rebelu wele Wagadugu o ka sɔrɔ Blaise bɛ président la ka marifa d'u ma ka taa Kidali ta k'a di terroristes ma ko Mali armée tɛ taa Kidali Abdoulaye Diop ko hali bi an bɛ yɔrɔ min na bi ko Mali sɔrɔsiw tɛ Kidali ko à cause de la France ko Faransi de sababuya y'o kɛ Faransi de Mali ci Faransi de Burkina ci Faransi de Tchad ci Faransi de Niger ci ko ni mɔgɔ bɛ ka diɲɛ ɲagami bi ni mɔgɔ bɛ ka tiɲɛni kɛ bi ko Faransi de bɛ ko baara kɛ bi Ala ka barika don Abdoulaye Diop la Maliyɛnw ko an ka armée bɛ don min na jɔnkuna ye Faransi wele jɔnkuna ma fɔ ko Faransɛw ka sɔrɔsiw ka na dɛ jɔnkuna ko Faransi avion de ka na terroristes bombarder ko n'o kɛra k'an ka armée baara kɛ ji jukɔrɔ parce que an ka mɔgɔ minnu tun bɛ fanga la mouvement démocratique mɔgɔw u y'an ka avion bɛɛ tigɛ k'a feere baarama feerelaw ma avion kun t'an bolo terroristes bɛna don min na o ka sɔrɔ Faransi y'u nɛgɛ k'u ka avion bɛɛ bɔ yen u ye avion bɔ yen Faransi ye terroristes dilan ka na Mali humilier Mali b'o humiliation de kɔnɔ duwawuden barikaden n'o ye Assimi Goïta o de nalen o de bɛ ka mɔnɛ bɔ maliyɛnw na bi maliyɛnw y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka ministre Diop yɛrɛ ma fɔ k'an bɛ yɔrɔ min na bi Kidali bɛ rebelles de bolo ani MINUSMA o de kosɔn an b'a fɔ Assimi ɲɛna a ka kɛ Ala kama n'a bɛ se ka MINUSMA gɛn a k'a gɛn Kidali bɛ MINUSMA ani rebelles de bolo an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ye ministre Diop ka kuma tɔ lamɛn tuguni a bɛ segin a yɔrɔnin kan an k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Kidal, qui est la troisième région dans le nord du Mali, à 50 km de la ville de Kidal, l'armée française a stoppé net l'armée malienne en disant que vous ne pouvez pas entrer à Kidal sur notre propre territoire. Quelle souveraineté vous promettez? Aujourd'hui, 10 ans après, l'armée malienne et l'État malien n'est pas présent à Kidal. On parle d'ingérence dans les affaires intérieures parce que la France est venue, elle a choisi son camp avec qui travaille 10 ans. Elle travaille dans le nord du Mali avec des groupes rebelles. Elle a choisi ses amis dans le pays. C'est pas normal. Je crois que ce n'est pas comme ça. Si on vient... Oh, France ko k'ale bɛ Mali fɛ. Est-ce que là où Malien halala, Malien hɔrɔn kan ka bɔ bi k'e bɛ Faransi fɛ. Faransi mun nana ka Malien tila fila ye, ka Mali duguw tila fila ye, ka Mali yɛrɛ ɲini k'u b'a tila yɛrɛ de sa. Ka nord di rebelles ma, k'a fɔ k'an ni Tamasɛkiw tɛ kelen ye. Alors que ne yɛrɛ mamuso côté dɔ ye Tamasɛki ye. Ne mamuso ye Tamasɛki de koyi. A côté dɔ ye Tamasɛki ye. Mɔgɔ caman t'o dɔn. Moi j'ai le sang nordiste. Est-ce que tu vois? Ne mamuso côté dɔ bɛ yen nɔ. Côté maternel paternel côté dɔ bɛ yen nɔ o bɛ yen. Ne mamuso côté dɔ ye fila ye, dɔ ye Tamasɛki ye, dɔ ye maninka ye, dɔ ye maraka ye. Tout est mélangé. Donc an bɛɛ mélangé no ɲɔgɔn na mais Faransi de nana k'an bɛɛ bila ɲɔgɔn na. I m'a ye wala ko bɛ marakakan ko kalan Faransi université la. Pour que dɔrɔn n'an bɛ bamanankan kɛ langue officielle dɔrɔn u b'a fɔ ko marakaw fana ka wuli. Mɔgɔ bɛ bamanankan fɔ ne bɛ k'a fɔ ko ka bamanankan kɛ langue officielle ye. Moi je défends cette idée. Ko k'an ka langue officielle kɛ bamanankan ye a ka di ne ye hali sini ne b'a défend fana. Ne tɛ bamanan ye dɛ. Ne ye maraka de ye, ne ye maraka maninka de ye. Ne ye kitaka de Tunkara. Mais bamanankan ye langue dɔ la an bɛ ɲɔgɔn faamuya mun na. Siya ko tɛ u bɛ ka siya ko de don o fuko farana pour que k'an diviser tuguni davantage. A yɛrɛ k'a lajɛ. Est-ce que Faransi nana anw dɛmɛ? Faransi ma na anw dɛmɛ o. O de kosɔn n'an ye Arasipati den qualité dɔw ye k'olu bɛ plainte tigɛ mɔgɔ contre la. N'a tɛmɛna Amadu Kufa bɛ taa plainte tigɛ mɔgɔ contre la Mali kɔnɔ. Ne yɛrɛ yɛlɛla, ne ye Arasipati ka plainte dɔrɔn ne yɛlɛla de. Tayiruba tu es très fort, bilahi talahi. N'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. An bɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Hali n'a ye plainte 200 tigɛ, an b'aw buruja, an bɛ jigin aw kan. Ne kɛlen tɛ mun ŋɛni kɛ, ne tɛ mɔgɔ fa nɛni, ne tɛ mɔgɔ ba nɛni, mais an bɛ n'a bɔra don o don k'a bɛ Faransi défend, an b'aw buruja, an bɛ jigin aw kan. An ka ministre filɛ, Faransi d'an bali k'an tɛ taa Kidali, Faransi de terroristes bila k'an ka dugu ci. Ka bɔ k'e ye maliyɛn den ye k'e bɛ Faransi défend. Ayi, i tɛ sɔn, bilahi taala i tɛ sɔn. N'i y'a kɛ an bɛ bɔ i kama. U ka plainte tigɛli kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ pour que an k'u to yen, u ka Mali ci, u ka dugu ci kumaw fɔ. An k'u to yen, u ka Mali janfa, an k'u to yen, u ka Faransi défend, u bɛ plaintew tigɛ, chantage plaintew tigɛ. A ka na plainte tigɛli ma dɛ. Bilahi a ye taa tribunal ta ka ɲɔgɔn kun ka yɛlɛ Bamakɔ suguba la. N'aw bɔra ka Faransi défend, an bɛ jigin aw kan mal. An ɲɛ tɛ mɔgɔ nɛni. Ayi, an tɛ violence fana kɛ. Moi je suis contre la violence. An tɛ mɔgɔ nɛni, mais an b'a yira i ye den qualité min. An b'a f'i ma i fasoden jugu. I ye terroriste de. Tous ceux qui supportent la France, tous ceux qui soutiennent la France au Mali sont des terroristes. Billahi Mali den fɛ mana bɔ bi k'e bɛ Faransi défend. An bi i ye Amadu Kufa ka porte-parole de. An b'i wele k'i ye terroriste ye. N'a ka di kana ta plainte tigɛ dɛ. Taa tribunal ta k'a ɲu k'i yɛlɛ Bamakɔ suguba la. Justice mɔgɔw yɛrɛ bɛ k'a faamuya. Justice mɔgɔw, walahi Mali justice mɔgɔw n b'aw fo. Fɔlɔ o tun bɛ justice mɔgɔw tromper de. K'an ka mɔgɔw minɛ. Mais sisan olu bɛ ka faamuyali kɛ o. Olu yɛrɛ y'a ye mun ye tiɲɛ ye.
an bɛ ka juge de ka kɛlɛ kɛ parce que ni terroriste taara u bɛ mɔgɔ fɔlɔ mun minɛ o ye sɔrɔsiw ni magistrat de ni mɔgɔ kan ka anw supporter bi an minnu bɛ ka Maliko kɛlɛ kɛ bi o ye Mali magistrat de parce que magistrat caman fagara kɛlɛ in na ani sɔrɔsiw ni magistrat de kan ka anw dɛmɛ nin ko la donc kɛlɛ t'anw ni magistrat cɛ koyi Arazbati ka plan échoué la hali sini Arazbati ni ye galon tigɛ an bɛ bɔ i kama an b'a f'i ma Arazbati k'i fasoden jugu bi i fasoden jugu sini Tayiruba u buruja hali sini Tayiruba kana dabila dɛ Tayiruba n'i y'a dabila bila an bɛ kɛlɛ ne yɛrɛ bɛ bɔ aw fasoden jugu Arazbati aw ye terroriste de aw ye fasoden jugu de mɔgɔ bɛ Faransi supporter i terroriste mɔgɔ bɛ bɔ k'i bɛ Faransi défenseur défend i kɛra magistrat i kɛra mɔgɔ i terroriste fa su an t'a dabila mɔgɔ mun fana b'a dɔn an ye k'a bɛ ka Maliko kɛlɛ kɛ o ye halala di billahi mɔgɔ min tɛ halala o t'a dɔn anw ye an tɛ mɔgɔ juguya Arazbati ka mɔgɔ dɔ bɔra ka ne fa neni ka n ba neni a vocal n y'a jee bi mais ne tɛ plainte tigɛ an tɛ ka Arasa yɛrɛ kɛlɛ an tɛ ka Malien kɛlɛ an bɛ ka Faransi de kɛlɛ n'an ko an bɛ Faransi kɛlɛ ni cɛ i jɔ an ni Faransi cɛ an bi minɛ k'i kɛnɛ ɲimi ni mɔgɔ fana ko k'i bɛ coup d'état kɛ Asimi la n'an min minɛ k'i ɲimi yarɔ mɔgɔ sogo tɛ dun billahi n'an y'i minɛ n'an m'i fara i ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ cɛ bɛɛ wuli k'i bɛ kala kari Asimi la billahi i bɛ tɔgɔma su kan aw dɛsɛra ka Faransi défend aw lebura bɛɛ y'a daji tɔ kun na hali soso t'u ki u jelima ka bɔ i b'a fɔ ko wulumusoni bobi hali soso t'u ki sisan u ka dernier ko ye jumɛn ye ka taa plainte tigɛ mɔgɔ contre la magistrats aw ko ka da ɲɛ toro Mali procureur ne yɛrɛ terikɛ de procureur Touré saga ne yɛrɛ mɔgɔ bɛ Touré ka saga kelen de di ne ma dɔrɔn ne ko di mouvement victoire mɔgɔw ma Touré i bɛ saga kelen di victoire ma han voilà donc k'a fɔ ɲɛna kɛlɛ t'anw ni procureur cɛ koyi hali Arasa mun min n'an bɛ ka dɔgɔya bi wallahi ala Arasa komangoni ne tɛ ala deli ala ka kojugu kɛ Arasa la mais a bɛ kuma mun bɛ bɔ a da an b'o kuma de la gosi ka yira ma den qualité mun don ne tɛ Malien den kɛlɛ ne bɛ mɔgɔ kɛlɛ n bɛ Faransi de kɛlɛ n bɛ Macron de kɛlɛ ne tɛ Malien ɲɔgɔn kɛlɛ dɛ parce que n bɛ n faso fɛ hali wulu min Mali la an b'a fɛ nous sommes des patriotes nous sommes des nationalistes on est contre personne anw ye Faransi gɛn le Mali est le seul pays ka Faransi gɛn an ma gabakurun ta mɔgɔ kama an ma mɔgɔ gosi an ma Faransi ala bɛ ka Faransi mun kɛlɛ bi Faransi ka denw bɛ Mali kɔnɔ Faransɛw ka entreprise bɛ Mali kɔnɔ an ma s'o ma duguw bɛ yen n'u taara Faransɛw ka ambassade jeni mais Malien tile kelen ma violence kɛ le Malien est pacifique an minnu bɛ leaderw ye an minnu wulilen bɛ ka jɔ n bɛ yɛrɛwolo mɔgɔw fo n bɛ Victoire Gloire mɔgɔw fo n bɛ M5 RP mɔgɔw fo an ye IBK gɛn an ma se Faransi ka fɛn ma an ma se mɔgɔ wɛrɛ ka fɛn ma bilahi an y'an ka nin kɛlɛ kɛ an ma gɔngɔli sigi Faransi ka den kelen kunkolo kɔnɔna na Mali kɔnɔna na n b'a deli bɛɛ fɛ an dimina ɲɔgɔn kɔrɔ cogo cogo an kana violence kɛ mais an b'aw bunten réseau sanfɛ fa bɛ réseau bila an b'aw bunten fa bɛ dɛsɛ ka kuma mais an t'aw neni an t'aw fa neni ne mɔgɔ bɛ neni kɛ ne t'o la mais an bɛ jigin aw kan de argument contre argument u dalakan de banna pewu o de to bɛ ka boli ka taa justice la sisan parce que bɛɛ tigɛr'u la n'a ko k'a bɛ baara kɛ tubabuw ye a t'a kɛ fu fana na a b'a kɛ hakilinata mun na a yɛrɛ ka nata mun na a b'o dɔn n'i ko k'i bɛ tubabuw ka baara kɛ i b'a kɛ f'a dan de n'i ye retour bon dɔrɔn a b'i n'u cɛ bon anw de ko an bɛ Mali ko de la an tɛ Faransi fɛ mɔgɔ bɛ Faransi fɛ an b'i buruja mɔgɔ bɛ bɔ k'i bɛ Faransi défend an bɛ jigin kan bilahi talahi viremani bɛɛ mɔgɔ bɛ ka transition dɛmɛ aw k'u to yen dɛ fasoden jugu fɛn bɛ bɔ k'i bɛ Faransi défend an bɛ bɔ i kama mais an tɛ mɔgɔ de neni an tɛ si muso ma an tɛ si den ma an tɛ don i ka vie privée la ne to olu kow man di ne ye mais an bɛ jigin e yɛrɛ bakun kan e ye den qualité min ye i fasoden jugu i terroriste an kɛ nin b'o fɔ mais ne kɛn tɛ se mɔgɔ parce que mɔgɔ min bɛ Faransi défend o ye terroriste de il faut être terroriste aujourd'hui pour défendre la France donc que Dieu bénisse le Mali vive le mouvement Victoire et Gloire bɛɛ bɛ k'an wele bi an bɛna taga ɲoro ala tɛmɛ le mouvement Victoire et Gloire an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo vive les forces de changement vive le président Assimi vive le CNT vive le gouvernement vive la sécurité d'État les 5 colonels le gouvernement le CNT que Dieu vous bénisse tous a bɛɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɔrɔsi ko tɛ civil ko tɛ c'est un pouvoir civilo-militaire an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɔrɔsi fanga tɛ dɛ n'i ko sɔrɔsi fanga dɔrɔn i ye ka mɔgɔw fara di sɔrɔsiw ni civiliw ne tɛ sɔrɔsi ye mais je suis l'un des acteurs de ce changement ne tɛ sɔrɔsi ye donc aw minnu bɛ ka vidéo kɛ aw minnu bɛ ka bɔ bi ka sɔrɔsiw défend aw de sababu bɛ ka to bi ni makɔrɔ bɛ ka siran Asimi ɲɛ Asimi ye sɔrɔsi ye o tɛ ka Asimi kɔgɔlen don Asimi bɛ se ka marifa ci o tɛ ka to ni tubabu bɛ ka siran Asimi ɲɛ dɛ tubabu bɛ ka siran Asimi ɲɛ aw ni new an minnu bɛ ka bɔli min kɛ k'an bɛ sa Asimi nɔfɛ tubabu bɛ siran peuple de ɲɛ tubabu tɛ siran président ɲɛ donc vous faites partie du changement an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma que Dieu bénisse le Mali aw ciao ciao